Anflebaw anisu ayaw bismillah don Kibaru kene kan bi bakurubaw la an bena kuma ɲɔanye ba min kɛra sibiri tɛmɛnen jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka cɛmancɛ fanga sigili tɛmɛsiraw kɔni fɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kalanko bunakun kan kalanden minnu bɛ kimɛli kilasiw la olu kɔni ye nisɔgoya taama kɛ ka taa an ka kalanso minisiriso kɔnɔ bi u ye laɲiniw kɛ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ka fara min kan sɔɔni an bɛna walawalali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na. Ayaw bismillah ko kura bi tene Septembre kalo tile 7 don Kibaru kene kan an bɔra k'a fɔ ye bakurubaw la cogoya min na ɲɔgɔnye ba dɔ kɛra an ka ɲɔgɔnye soba CCB la sibiri tɛmɛnen Septembre kalo tile 5 2020 min kɛnɛ kan wele bilala jamanaden bɛɛ lajɛlen ma walasa ka taa hakili jagabɔ kɛ cɛmancɛ fanga sigili tɛmɛsiraw kan a kɛnɛ kan maa caman kun bɛ yen politiki maa fara société civile kan a kɛnɛ ma fɔ neftifi maaw fana kɔ Tijani Sidibe n'a ka kuma galamatigi kun bɛ yen u ye min sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ maaw nana wele in jaabi kosɛbɛ baw ɲɔgɔnye soba minɛna k'a fa dedew politiki maa fara société civile kan bɛɛ lajɛlen nana ni ŋaniya ye yanni ka baaraw daminɛ u caman sɔnna k'u ka yeta fɔ sigi in kan. Le weleli jaabi c'est que tout le monde est bien intéressé pour que parce que Malika ɲɛta de filɛ ka fɛn kɛ bi. Vraiment ni malien den bɛɛ lajɛlen mako bɛ nin na quoi. Parce que n'a ko k'a ka fɛn fɛn dilan jamana kɔ fo ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ a bɛ se ka kɛ foyi ye ni damu tɛ donc faamuyali minnu bɛ bɔ o kɔnɔna la ani jamana in bɔra degun ni gɛlɛya minnu kɔnɔ a ka kan maliyɛn cɛ n'a muso denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ ka sigi ka kuma bɛɛ k'i hakilina di ko in bɛ ɲa cogoya min na transition in bɛ kɛ basigi kɔnɔ cogoya min na ani laɲini minnu ye jamana ka basigi ye olu siraw bɛ tagama cogoya min na transition in kɔnɔ fo ka taa don élection kɔnɔna la. Ni situation sugu la malidenw b'u sigi ka kuma k'a lajɛ Mali problème ye juma ni jumaw ye fɔlɔ parce que ni sigikafɔ in fɛn mun don a ka ɲi kosɛbɛ parce que a fɔlɔ ye jumɛn ye n'an ye an kɔfɛ lajɛ n'an y'an kɔfilɛ an b'a jateminɛ k'a fɔ fili caman kɛra. Politique mɔgɔ tiɲɛnikɛla minnu bɛ yen olu da bɛ bɔ kuma la syndicat tiɲɛnikɛla minnu bɛ yen o da bɛ kuma la opérateur économique tiɲɛnikɛla minnu bɛ yen o da bɛ kuma la sɔrɔdasiw yɛrɛ minnu bɛ yen n'u ye jamana janfa ka jamana nafolo dun bɛ ka na o da bɛ kuma la o kɔfɛ ka kɛnɛw sigi kɛnɛ min n b'u yamaruya k'u bila sariya ka bolo kan n'o fɔlɔ sabatira jamanadenw bɛ da camancɛ fanga la o filanan min kan ka kɛ teliya la o de ye réforme b'a to élection min bɛna kɛ parce que wɔyɔ in daminɛna yen de président sigi ani député sigi a ka kɛ jɛlenya kan n'o kɛra o président min sigira o député minnu sigira jɛlenya la jamana ka continuité n'o ye réforme ye n'o ye ka jamana engagé olu bɛ se k'o kɛ parce que o b'a sɔrɔ légitimité b'a donc ne bolo nin fila de kan ka kɛ ni o kɛra sabanan ye min ye an ni communauté internationale ka ɲɔgɔn faamu transition awa baaraw hukumu kɔnɔna la jamana ka sanga ni Mali ka intérêt ye mais a kana kɛ transition ye n'o fɔ tubabukan na k'a bâcler nka kana kɛ transition fana min bɛ kɛ a dama fanga ye donc ka camancɛ sɔrɔ n'o ye juste milieu ye ne bolo ni saba mana se ka waleya jamana b'a yɛrɛ sɔrɔ. maa damadɔ ka dantigɛli kɔfɛ CNSP ɲɛmaa Dankan Maliki Njawo ale ye kuma ta ni ka dakurunya fila fɔ ka sɔrɔ ka yamaruya di baaraw ka daminɛ baaraw kɔni daminɛna ka jɛkulu tilan sigiyɔrɔma 5 bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɔgɔnye so dɔ kɔnɔ ni k'i ka ɲɛmaa sugandi walasa u ka kɛ baara ɲɛmaa ye o kɔni tɛmɛnen o tilali kɔni kɛra mankan ye baw ɲinɛ kɛra jɛkulu dɔw tɔgɔ kɔ. Parce que mɔgɔ minnu invité len don hali n'a ka da ne yɛrɛ ta ma ne invité len don au nom du Modèle ne ye Modèle représentant ye u ye liste minnu fɔ ka mɔgɔw bila répartis entre les 5 salles ne se t'a la bon mɔgɔ caman se t'a la parti caman ma k'a la association caman ma k'a la société civile mɔgɔ ninnu ma k'a la ayiwa u ye sema tila k'o don salle de kɔnɔ ka sɔrɔ dɔw tɛ hali salle kelen kɔnɔ. Sema bɛ salle 5 in de kɔnɔ Sema ye le groupement de la Zawade olu bɛ salle 5 in de kɔnɔ mais tɔw tɛ hali salle kelen kɔnɔ a kɛ cogo tɛ nin ye. ɲɔgɔn faamubaliya kɔfɛ bɛn kɛra kow la tilayɔrɔ 5 bɛɛ lajɛlen taara sigi camancɛ fanga sigili tɛmɛsira gafe kunna n'an ko ma ko terme de référence k'a larawe ka farataw fara kan ani ka bɔtaw bɔ a la ni k'o kɛ gafeba kelen ye ni k'o ta k'o di kow dɔnba ŋana expertw ma
olu fana bɛ taa sigi ni ka hakili munumunu kɛ o kunna ka tila k'o kɛ gafeba kelen wɛrɛ ye sigi bɛ taa kɛ min kunna jamanadenw fɛ nin kalo tile 10, 11 ani 12 walasa ka furancɛ fanga kɔni sigili kuma kɛ. Kalanko bunakun kan ka kɛ ni kiimɛliw bɔli a don a kɔrɔ ni o ye examenw ye kalanden minnu b'a kilasi la min bɛ tali kɛ DEF, bagi ani BT fo ka taa se a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma u ye nisɔngoya taama kɔni boloda bi sɔgɔmada in na min daminɛna Palais de la Culture da la ka taa bila an ka kalanko minisiriso la u kɔni selen u y'u ka laɲiniw kɔni bɔ ka bin ɲɛmaaw ɲɛkɔrɔ ni o ye u ka kiimɛliw ka boloda teliya la u kɔni ma fɔ o jigikɔrɔ bawo ɲɛmaaw y'a jira u la k'a fɔ k'u ka laɲiniw bɛna sabati a tɛmɛ a kɛnɛ kan an ka kunnafoni ɲinina Bakari Kone kun bɛ yen a y'an sama min na an k'a lajɛ. Année scolaire est 9 mois, vacances est 3 mois. Mais nous, il y a une année d'octobre à septembre, ça fait 12 mois. Donc une année complète. Et fin d'année, quand on a évalué nous fin qui est l'examen, malheureusement, ça n'a pas pu avoir lieu. Donc, on est inquiétude nous là. Mais c'est examen caché. On m'a décidé, par un site à mi va faut y a décidé. Même si nous érons de où érons par un une décision d'État, ça en rejoint en tant que parent. Donc ça nous va inquiétude exprimer. Donc il fallait les soutenir en 2 nous veillons le rendre. Et puis c'est pas parce que dans les examens là où il y a des examens là au matin, parents de l'autre parce que avant de parler d'un pays, il faut parler d'éducation. L'éducation de ce pays a été bafouée depuis des années. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen bɛɛ fanga sinsinni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ ni o ye collectif des mouvements et associations pour la restauration de la démocratie o ye kunnafonidi jɛrɛ sigi sen kan bi septembre kalo tile 7 hôtel Olympe la min sen fɛ o y'a ɲini CNSP maaw fɛ u ka fangakɔrɔ maaw kɔni kan na bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka wasabulon ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye honorable Musa Timini ye ani u tilala ka fɛɛrɛw kɔni dan kɛnɛmaya minnu bɛ se k'an ka jamana kɔni sama ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ a kɛnɛ kan Bakari Kone kun bɛ yen a ye min sɔrɔ nefti cuala an ka ɲɛmada o fɛ. Depuis 2013 Musa Timini de ye député commune 5 la wa ɲina fana 2020 commune 5 maaw votera Musa Timini de ka k'u ka député ani kalaka ani maa wɛrɛ wa ko tɔgɔ tiɲɛ nkalon min talen don ka Musa sɛgɛrɛ dɔw fɛ jamana opposant dɔw fɛ ko u b'a fɔ u ma jɛ n'o tɔgɔ tiɲɛ nkalon ye fɛn caman bɛ fɔ Musa ma bi n'o tɛ tiɲɛ olu wulilen don k'u jɔ walasa tiɲɛ ka bange. ko u b'a laɲini jamana dugutigiyanfan maaw fɛ jamana quartier ɲɛmaaw fɛ ani communauté internationale ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa Musa Timini ka se ka bila joona joona a ka se k'a ka baara daminɛ assemblée kɔnɔna na. An ka bi sigi an dusukun tɔɔrɔlen don. An dusukun tɔɔrɔlen don. Jamana bɛ ka taa taabolo mun na an mun ye jamana siniɲɛsigi ye ni an y'an sigi k'an da k'an ban k'an kɔfilɛ k'an ɲɛfilɛ an ka jamana siniɲɛsigi a bɛ ka kɛ funufunu ye an bolo a bɛ ka kɛ fɛn ye an bolo a bɛ taa wolo fɛn dɔ la Ala k'an kisi o tɛ an si ka laɲini o de kosɔn an ka finitigilakaw ka f'u ɲɛna ka segin tuguni ka f'u ɲɛna o juguya tɛ anw kɔnɔ dɛ o juguya t'anw kɔnɔ hakilina dɔ bɛ wolo ni hakilina dɔ ye hakili la u ye assise dɔ kɛ samedi tɛmɛnen na olu de ko jamana u b'a la k'a den bɛɛ kalan ɲɔgɔn na ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ wele bɛɛ ka n'i da don jamana sigiko kuma la mais an kana bin siɲɛ ka kɛ bɔgɔ kan aw ko jamana ka jɔ aw ko jamanaden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɔw de minɛlen bɛ aw bolo u bɛ yɔrɔ min na mɔgɔw t'a yɔrɔ dɔn commençant par l'honorable Musa Timini Bubu Sise ani an ka tenitigilakaw dɔw fana minɛlen b'u bolo jamana bɛ se ka jɔ ni nin kan ye jamana tɛ jɔ ni nin kan ye dɛ n'a ko jamana ka jɔ anw ka dɔn an ka sɔrɔsi ye aw bɛ Mali bɛɛ de kama
aw tɛ se ka birifini ta ka biri maliyɛn dɔ la ka bɔ maliyɛn dɔ k'aw ban ka biri maliyɛn dɔ la vraiment o bɛ na ni tiɲɛni ye an bɛɛ de ka kan fasoko in na maa si ma wusa maliko in na ka tɛmɛ maa si kan k'an ka jama bɛɛ fo minnu ye yan lasɔrɔ halisa nin ye ko daminɛlen de dɛ anw tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina anw y'o de fɔ an ka kuma kɔnɔ anw ta tɛ jamana ka boli jamana sɔrɔ siraw nɔfɛ nkalon kan an ta t'o ye. N'i ko fɛn o fɛn daminɛ i k'a laban ni ne bɛ dansigi aw ka bi dɔn kibaru la min labɛnna fasɛri jama bɛɛ lajɛlen ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na a k'an bɛɛ don n'a nataw la.